Cherif La TV kanbagaw assalamu alaikum adangana ko bi jam kan kene kan bolola sanfé jam kan yi mi metalike kan sur réseaux sociaux ma kadam na Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp o da nyona chama kan foli kawe gelen torambe sura sanfé o na fama yoro o do hukum konnana ay wole bianga ma baroma na lede to koy Boubacar Singara aya wole bi kana kuma mum kan o de cybercriminalité mamundo al adla don baga do fana abit ko chamando aka aya wole bi aka na foli kan nanga bi babu be bolimun kan ode anga réseaux sociaux bilama no e wala jugu ke mu ke anga réseaux sociaux kan absika kollo jumana si anga shifina kawma dunana tawla bi anya wuli aka na nyefol kan ukoka Boubacar Singare alhamdulillah ma foli be an la media groupe ani Cherif La TV ere barakela ni ala me bagabe ne to Boubacar Sidik Singare né auditeur et en sciences criminelles na spécialité cybercriminalité ayen wole li jaranye. Ok, anga bi babu be bolmon kan ina bombora ka fassan anga bibi na réseaux sociaux wale jugu kam be ka kan bibina kerengena ne yale eska bi seka wale jugu do la se anga shifina kama ina fodona na tawla no cybercriminalité nga suna nganda do la cybercriminalité ray fenjumay. Alhamdulillah cybercriminalité ye wale ade wale mu sharia soso wale mimbi ke bololo kan siraw fe ani anga subhana machine nambu wele ordinateur ou téléphone ou réseau ka ke a connecter le walma a interconnecter le ndo ni sharia soso wale mi ke ni minanu ni walma ka ke ni minanu nu yera la o le wele ko cybercriminalité. Ok, amna kuma babu mukan odi anga réseaux sociaux bilama anya e ka fo wale jugu ka uka chakan kosabe eska bisika kollo do la si anga shifina kan wawa question jaranye réseaux sociaux re ya dama kololo ni ama famu kanye adabora min kama na make oye bianya jatemne ka fo malila no surtout shifina ka u fanfe mo chama ma réseaux sociaux utilisation famia do ya famia ka ke nenini ko ye do ya famia ka ke ubu yere exposé mo ben nenini ndi mais ko chama be réseaux sociaux na minti nenini ko yi ina fo ambala ka ka haketo olu de ka yere exposé ka cha kan ko jugu ibse ki yere exposé akobe damne réseaux sociaux kan ka keni e adabo j'aime nyini ani terinyini akan mais bita soro dossier no kofe hakilina worebe otigila mirina juwore la minti j'aime ko ni réseaux sociaux ko ere ni ega ninta yoro hakilina otikili e ita dabo ka teru nyini ka ire diverti réseaux sans fait nga talenga fait ta soro dossier no kofe ni no abe jata ka yelema ka ke jalangolo ka ke warnyini sray ka kila kana kololo wala lasi ma minka jugun mimita al dankari ka aramaden ala. Ok, anga miningal flana mi anya yi ka fo bibi na anga réseaux sociaux ko chamambaka yala absika ke munimuye no ye cybercriminalité fanfelay. Ok, anga réseaux sociaux bilama falen do cybercriminalité infraction de la a folo e utilisation abusive mo chama ma réseaux sociaux in famuni munke ou ba utiliser n'importe comment Facebook par exemple a dabora ko eni ne ka nyon don anga ko nyon kuma nyon ya mais bonya kono ani sharia kono nga bi anya e ka fo malila Facebook keleno nyon fanini banini yoro e nyon gundo fo yoro do ka sora ma dabo kama o réseaux sociaux de WhatsApp kan ni nana o fana ka au ka juguna be ipta soro do kele no ka groupe do créer spécialement mo do lebu foli kama walima mo do fani ni na bani ni kama réseaux sabana no TikTok e abeka ko sani oye o wera des problèmes bay bi parce que mali maseka fere soro folo ko cerner environnement mina mais amba kan ni ala sona ma dona na tawla fere bina soro afena la ka cerner parce que a femme ko jugu de bika nani a bara ko jugu yayi walima nyingal do fana bambulu e bibi na réseaux sociaux
est-ce qu'ale kɛra sababu ye ka se ka na ni cybercriminalité n'o ye walijugukɛ ye an ka jamana in kɔnɔna na wa walima a nana ni inconvénient ba dɔ ye wa? Réseaux sociaux nana ni cybercriminalité mais a y'a sɔrɔ cybercriminalité bɛ yen anw fɛ yan de an bɛ se k'a fɔ n ko a nana n'a ye sinon réseaux sociaux ye cybercriminalité sɔrɔ yen i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min cybercriminalité yɛrɛ définition na ale de ye sariya sɔsɔ walew ye minnu bɛ kɛ bɔlɔlɔkan siraw fɛ a bɛ kɛ subahana mansinw de fɛnɛ fɛ walima o mansinw yɛrɛ la donc cybercriminalité bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ réseaux sociaux tɛ mais réseaux sociaux ye a juguya walima k'a caya misali la Facebook kan y'i ta dabɔ k'i ka compte dayɛlɛ juste ka communication kɛ n'a ye ne ye cybercriminel ye ne fɛnɛ ka ŋaniya tɛ e ye dɛ nka n ka ŋaniya ye e ka baara yɔrɔ ye i bɛ taa sɔrɔ n ye yɛrɛ exposé mun expliqué bi an balakaw bɛ min kɛ e bɛ baara kɛ i n'a fɔ yan Sherifila TV la e k'i photo publier Facebook kan ne k'a dɔn k'e bɛ baara kɛ Sherifila TV la ne ye cyber délinquant ye o ye farangan dɔ de ye ne bolo sisan ne b'a ɲini ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka gɛrɛ i la k'i dɔn pour que n bɛ se ka Sherifila TV lasɔrɔ e nɔfɛ cogo min i bɛ taa sɔrɔ n ka hakilina kɔfɛ o ye ka Sherifila TV réseau walima a serveur tiɲɛ ka n dalen to par exemple Côte d'Ivoire ou bien Burkina ou bien Sénégal o ye a kɔlɔlɔ dɔ ye réseaux sociaux bɛ na ni min ye a kɔlɔlɔ dɔ yɛrɛ fɛnɛ ye mun ye réseaux sociaux bɛ na ni min ye min yɛrɛ ka ca bi an fɛ yan an b'a wele ko chantage à la vidéo o ye dɔ b'i sigilen to ja dɔ kɔfɛ dugu dɔ la dugu minnu ka ca la bi o ye Côte d'Ivoire ni Benin ye ani Nigeria olu de ka ca la i bɛ taa sɔrɔ a tigiw bɛ yen ja dɔ kɔfɛ a kɛlen don ka muso compte dilan nka cɛ de don o muso compte a bɛ demande d'amis ci réseaux sociaux sanfɛ mɔgɔw ma a b'a ci compte bɛɛ ma ni ala y'a kɛ victime dɔ nana o ye a ka demande accepté a ye baro kɛ ni o ye u ye baro daminɛ Facebook de kan a nana k'u ka taa WhatsApp kan u nana u yɛrɛ sɔrɔ WhatsApp sanfɛ a nana tigi nɛgɛ ka a yɛrɛ jɛlankolon ja yira o la k'a kɛ i n'a fɔ o y'ale lankolon ye k'a sɔrɔ a y'o ja in télécharger olu man gɛlɛn bi bɔlɔlɔ sanfɛ o kɛli ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ ye e min bɛ n'a bɛ kuma la e t'o dɔn a b'u caman nɛgɛ ko i fɛnɛ k'i jilankolon bɔ ka yira a la an balakaw b'a la an falakaw b'a la an yɛrɛ sifinnakaw yɛrɛ ka ca la bi maintenant ni o jilankolon sɔrɔla a bɛ segin ka n'a f'i ye k'ale tɛ muso ye k'ale cɛ de ko n'i ma nin wari masina di a b'i ja publier diɲɛ b'a ye a caman na mɔgɔw bɛ wariw ci a caman na dɔw bɛ yɛrɛ faga boloda a caman na dɔw yɛrɛ bɛ boli boloda an y'a k'a ye minnu y'u yɛrɛ faga an y'a k'aw ye fɛnɛ minnu ye wari ci donc a kɔlɔlɔ ti fɔ ka ban réseaux sociaux ye cybercriminalité warali min kɛ ka ca. Ok, i ye yɔrɔ dɔ souligner sisan i ko ni mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ u bɛ se ka accès kɛ i ka téléphone na walima tigilamɔgɔ bɛ application dɔ de sigilen b'o ko kama wa walasa a bɛ se ka bɔ i ka mouvement bɛɛ lajɛlen kalama. Application bɛ se k'a kɛ i n'a fɔ i yɛrɛ ka téléphone yɛrɛ fɛnɛ bɛ se k'a kɛ téléphone man ɲi i n'a fɔ a ka ɲi fɛnɛ téléphone dabɔra ka communication de kɛ nka bi anw m'a faamu ni o ye surtout Mali la anw ye téléphone kɛ waleya jugukɛlan de ye sinon ne ka faamu na téléphone kɔrɔ de ye ka communiquer ka e ka kumakan lase mɔgɔ ma yɔrɔ jan mɔgɔ ma lasurunyala ani teliya la téléphone nafa y'o de ye ne bolo nka bi an y'a ye k'a fɔ téléphone falenna téléphone yɛrɛ bɛ yen bi foyi t'a ni ordinateur cɛ ordinateur bɛ ko o ko kɛ téléphone b'o kɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw ka diɲɛlatigɛ bɛɛ b'u ka téléphone kɔnɔ baarayɔrɔ e ka Sherifila TV la n'a y'a sɔrɔ ko compte dɔ b'e bolo identifiant ni mot de passe bɛ min na généralement i bɛ taa sɔrɔ e dalen so kuma dɔw la walima i tɛ na baarayɔrɔ i b'a ta n'i ka téléphone ye o compte n'o identifiant i bɛ taa sɔrɔ i ka compte bancaire o fɛnɛ identifiant b'i ka téléphone kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ e yɛrɛ fɛnɛ tɛ dɛ nka e ni dɔ bɛ communiquer ka caya o fɛnɛ ni e ka surun i ka téléphone kɔnɔ a ka ca ala fɛ fɛnɛ an balakaw bɛ ko dɔw fɛnɛ kɛ n'u y'u ko k'u yɛrɛ photow ta u yɛrɛ ja caman ta ka mara téléphone kɔnɔ nin bɛɛ ye kɔlɔlɔ ye cybercriminel sigilen don ka min kɔnɔ nin bɛɛ b'ale arranger
application bɛ se ka kɛ a b'a sɔrɔ application caman bɛ yen a surumani la o dɔw bɛ wele ko keylogger ninnu ye application ye a bɛ installer i ka téléphone na ka sɔrɔ i t'a kalama i bɛ fɛn o fɛn sɛbɛn i ka téléphone na a bɛ taa kɛ copie ye cybercriminel fɛ yen mot de passe b'o la i yɛrɛ ka message cilenw b'o la c'est comme i ka téléphone bɛ sur écoute mais ale écoute ka jugu ni écoute yɛrɛ ye écoute ye k'i kumakan dɔrɔn de lamɛn nka nin na i bɛ ko o ko k'i ka téléphone na a tigi b'a bɛɛ sɔrɔ. mais o k'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ fana y'i ka téléphone de sɔrɔ mais walasa a ka se k'o sigi o kan. o bɛ se k'a kɛ i n'a fɔ a bɛ se ka mode wɛrɛ kɛ min b'a sigi a la ka sɔrɔ a m'i ka téléphone minɛ a bolo la olu bɛ wele ko mode de phishing o ye usurpation d'identité ye ka compte dɔ dilan ja dɔ kɔfɛ a bɛ se ka hali e ka compte ɲɔgɔnna dilan Facebook kan ja kɔfɛ mais tiɲɛ tɛ a compte in virus lama don n'a lien cir'i ma o b'a ci ma généralement WhatsApp de kan n'i cliquera a kan a bɛ taa n'i ye Facebook kan k'i k'i ka identifiant n'i ka mot de passe don ni e y'o don dɔrɔn ale ye accès sɔrɔ o la mais o b'a sɔrɔ keylogger in labɛnnen b'a bolo ka ban sous forme de mail n'i y'a dayɛlɛ dɔrɔn a bɛ installer la i tɛ bɔ a kalama d'abord a tigi bɛ se k'i ka Facebook mot de passe falen ka accès sɔrɔ i ka WhatsApp la an y'o ka caman ye fɛnɛ o yɛrɛ de ka ca bi. ok ɲininkali wɛrɛ dɔ mun b'an bolo sisan i ye yɔrɔ dɔ fɔ ko u bɛ se k'i arnaquer k'i b'i ka wari ci a tigilamɔgɔ ma walima ninnu compte dɔ de b'u bolo parce que a bɛ se ka kɛ a dɔw bɛ yen nɔ i n'u tɛ jamana kelen yɛrɛ kan i t'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ dɔ bɛ yen i bɛ sɔrɔ dɔ bɛ Côte d'Ivoire dɔ bɛ Burkina a mana kɛ jamana o jamana ye donc a bɛ se ka compte dɔ fɔ k'i ka ci o la walima o n'o tigilamɔgɔ de bɛnnen b'a ko la wa. nin ye question ɲumanba ye Mali la yan sisan an y'a ye k'a fɔ an ka sɛgɛsɛgɛliw y'a yira an na k'a fɔ Western Union ninnu caman bɛ yan ani MoneyGram a caman bɛ yen nɔ u tɛ Western Union ni MoneyGram kɛ u sigilen don ni mɔgɔ ninnu ka wari de récupéreli kama munna n ko sɛgɛsɛgɛliw y'a yira parce que an y'a dɔw minɛ yɛrɛ an y'a dɔw minɛ k'u bila ka taa tribunal la u ka jugement bɛ bolo da la sisan u ka baara ye mun ye n bɔra ka ni mɔgɔ minnu ka exemple fɔ sisan olu bɛ wele de ko les chanteurs à la vidéo u bi chanter vidéo de la ja ko jilankolon jaw vidéo walima image minnu tɛ ko ɲumanw ye a tigilamɔgɔw b'i faire chanter n'o de ye k'i ka wari di ko sinon k'u b'a publier bon a caman na ni victime ma wari di u b'a publier hali ni ye wari di fana u b'a publier mais minnu bɛ wari di u b'a f'u ɲɛna k'u ka taa ci Western Union na u bɛ Burkina numéro dɔ di walima Benin numéro ou bien Côte d'Ivoire numéro di ko taa wari ci ni numéro in na mais i k'a ci Western fɛ u bɛ code ni tɔgɔ fu dɔ f'i ye par exemple misali la u b'a fɔ ko André Hunion o de tɔgɔ in utiliseli ka ca u fɛ André Hunion maintenant ni e taara Western na e b'i jɔ de dɔrɔn k'a fɔ n nana 500 000 dépôt kɛ André Hunion na a nom de code ye nin Burkina maintenant certificat dɔ b'u bolo Bamakɔ yan i bɛ taa sɔrɔ a tigi sigilen tɛ yɔrɔ jan a bɛ sɔrɔ hali Mɛdinakura certificat b'a bolo yen Western certificat b'a bolo ale b'a retirer carte d'identité t'a la maintenant n'o caman wariw farala ɲɔgɔn kan par jour a dɔw bɛ t'u jɔ par exemple an ye min minɛ an y'o ka estimation ye par jour a tun bɛ se ka retrait min kɛ a bɛ 40 millions bɔ ce qui veut dire que aux victimes ka ca bolo par jour 40 millions donc o y'a ye u bɛ ka dɔ de arnaquer u b'o ka wari nafolo bɛɛ sɔrɔ mɔgɔ minnu arnaquera tile kɔnɔ u fɛ olu ka wari cilenw retirelen ale fɛ yen o de kun par jour a ka ca 40 millions ye dɛ mais anw de ka estimation ye 40 millions ye donc o bɛɛ bɛ Bamakɔ yan nɔ o tigi tun bɛ Bamakɔ yan an y'a minɛ a bɛ Ivoirien kun don a tun bɛ Bamakɔ yan a bɛ Western de kɛ o de kɔnɔna la an y'a dɔn k'a fɔ Western tigi caman bɛ yen walima MoneyGram tigi caman bɛ yen u sigilen don nin ko in de kan ngalon don u tɛ Western kɛ u tɛ MoneyGram kɛ bon a dun certificat sɛgɛsɛgɛli man nɔgɔn parce que u bɛ taa certificat san de bon ni population yɛrɛ min ladɔnniya la a ka gɛlɛn k'i ka se ka bɔ a dɔw kalama walima cyber patrouille an bɛ to ka cyber patrouille minnu kɛ k'u ka adresse IP vérifier k'a layɛ ni adresse IP kolon dɔw bɛ a Western ninnu kɔfɛ
walma monogram kɔfɛ am sɔrɔ k'an focaliser u ka sɛgɛsɛgɛli kan. Mais est-ce que parce que avec hakili jigin n'a fɔ wagati de la OpenAI dayɛlɛ wagati ni o arnaque ɲɔgɔnna o ni nin bɛɛ kelen ya. OpenAI ni tɛ kelen ye. Ni ninnu ka arnaque ka ca mais OpenAI fɛnɛ y'a dama arnaque ye cybercriminalité la. Olu nana ka mɔgɔw hakilina suɲɛ ka taa hali certificat ɲini autorisation ɲini ka n'u sigi k'a fɔ olu ye jɛkulu de ye n'i ye 5000 di u b'a falen ka kɛ 5000 ye. I ma jagoya nka n'i nana n'i yɛrɛ ye ka n'i ka 5000 di u b'a falen ka kɛ 5000 ye. C'est comme o la e yɛrɛ de taara n'i yɛrɛ OpenAI ne ka faamu na min kɔni kɛra o kun ye nin kɛcogo de nka cybercriminalité ta ni o tɛ kelen ni e sigilen tɛ n'a ye k'a fɔ k'e ja bɛ karisa bolo i sigilen tɛ n'a ye k'a fɔ ko e ka numéro bɛ sɔrɔ mɔgɔ bolo o tigi b'a to par exemple Kalaban k'e wele ko e tɔgɔ k'i tɔgɔ ni jamu f'i ye ko e filila e b'a fɔ ko ka fili wa a b'a fɔ a bɛ se k'i denmisɛnnin teri dɔ tɔgɔ f'i ye mais o b'a sɔrɔ a ye recherche baden k'i ka réseaux sociaux kan k'i dɔn fɔlɔ k'i ban pewu k'a yɛrɛ k'i dɔnbaga dɔ ye ka sɔrɔ k'a f'i ye ko marché dɔ b'ale bolo e bɛ télé ko de la yan bi seri fila la a b'a f'i ye ko marché b'a bolo o marché mun b'aw arranger ka publicité kɛ a b'a fɔ ko publicité dɔ b'a bolo ko mais o publicité bɛ kɛ sabaraw de kan mais sabara ninnu u caman bɛ nale ka bɔ Gao ale dɔ de ye marché in ko f'ale ye sabara ninnu conteneur fila pour que sisan k'o sabara ninnu débloquer a fɔra k'ale ka 1 million de sara ale sera k'a jija f'ale ye 800 000 sara a tɔ ye fitinin min ale bɛ fɛ e de k'o sara pour que e ka don marché la a caman na victime bi sɔrɔ mɔgɔw bɛ wuli k'u ka wariw ci n'u y'i bila u bɛ chauffeur dɔ bila k'i wele o chauffeur kɛ bɛ wele k'a yɛrɛ kɛ wa ale ye chauffeur kɛ dɔ bɛ o kɔfɛ u b'i wele k'ale ye tubabukɛ ye dɔ bɛ u b'i wele kɔfɛ k'ale ye douanier ye toujours ka arnaque kɛ k'a ɲɛ mais i bɛ wari mun ci i y'a ci Orange Money de la o i y'a ci Western de la o an ye nin mɔgɔ minnu ka k'a fɔ Western Union ni réseau ninnu olu de b'a wari bɔ donc ce qui fait que par jour u tun bɛ se ka n'u yɛrɛ sɔrɔ ni 40 millions ye don dɔw retrait la mais a retrait si carte d'identité ta si kɔfɛ pièce d'identité tɛ yen k'a fɔ ko karisa de y'a retiré o de y'a arnaque ma yɔrɔ ye o de y'a cybercriminalité ma yɔrɔ ye normalement n'i taara Western kɔni kɛ pièce d'identité de bɛ di nka n'i ye retrait kɛlen ko pièce t'a la dɔrɔn c'est que ko dɔ bɛ yen min man ɲi an y'a sɛgɛsɛgɛ k'u ka mansinw vérifier k'a ye k'a fɔ u ni mɔgɔ ninnu de bɛ contact la Benin, Côte d'Ivoire ani Nigeria. Sɔni an ka tɛmɛ ni an ka jamukan tɔ ye astuce dɔ b'an bolo n'o de ye an y'a ye k'a fɔ bi bi in na forfait tali a ma nɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma kuma tɛ TikTok tile in na a ka di bɛɛ ka video lajɛ mais k'u ka forfait économiser a caman t'a a kɛcogo dɔn walasa aw ka bɔ ko kalama an ka jɛ ka nin video kunkurunin lajɛ ɲɔgɔn fɛ. I bɛ don WhatsApp kɔnɔna na iPhone de réglage ni Android de paramètres après stockage de données i bɛ cliquer o kan donc i yɛrɛ ɲɛ b'a la yɔrɔ min na photo vidéo audio document a bɛ wifi et cellulaire la donc à chaque fois ni photo ni audio ninnu nana a bɛ télécharger automatiquement a ka jugu i ka forfait ma maintenant n'i bɛ fɛ ka bɔ o la i bɛ don photo kɔnɔ donc n'i donna photo kɔnɔ i b'a bɔ wifi et cellulaire la i b'a bila wifi la walima jamais o la n'a bɛ wifi la a bɛ télécharger a yɛrɛ ma mais n'a bɛ jamais na f'i yɛrɛ de bolo ka télécharger donc i b'a bɛɛ bila o la audio fana i b'a bila jamais na après i bɛ segin ka na vidéo i b'o fana bila jamais na après i bɛ segin ka na document i b'o fana bila jamais na o b'a to ni nin fɛn fɛn nana a tɛ télécharger automatiquement i ka forfait bɛ économiser. Après i bɛ don TikTok kɔnɔna na n'i donna TikTok kɔnɔ terrain saba filɛ sanfɛ à droite i bɛ cliquer o kan paramètres de confidentialité i bɛ cliquer o kan après économiseur de données i bɛ cliquer o kan économiseur de données i bɛ nin yɔrɔ activer o la i bɛ TikTok utiliser min kɛ donc o b'a forfait jɛnta réduit kosɛbɛ après i bɛ tila ka bɔ i bɛ don i ka réglage kɔnɔ après données cellulaires i bɛ don o kɔnɔna na i b'a défiler ka na fo duguma
donc n'a défilé kana duguma assistance wifi bo yoro désactiver o wato iga forfait économique bike amese ganima et yoro do fo amese kan ko doni et iko ko par exemple ni mo mi arnaki sira do be ni mo ya donc par exemple ko ne be baraka shirif la ina fo ko o be se ka ni na tile mo ka baro ke facebook ni fonka abse ga do ne be baraka rom na ba se ka ni arnaki wala mais wala la ni na yo système bloqué ya ba se ka na yara de ko fo wala salaire be se ko ko débloquer je sais pas ni be se ki da do la pour que mo ka famille don soro la abi dépend aka nafa mi et puis abake kumi kama na soro aka laɲini de Serifla TV yɛrɛ réseau tiɲɛni o ye a yɛrɛ ka nafa dɔ ye n'a ka laɲini ka tiɲɛ ka tila k'a fɔ ko f'a yɛrɛ ka dilan parce que o système fana bɛ yen n'u y'a tiɲɛ n'u yɛrɛ ta se ka dilan o ye k'a ka serveur bloqué carrément olu mun y'a bloqué u b'a bloqué n'u ka nom de code ye u bɛ tila ka kuma aw fɛ k'a fɔ k'olu de y'a bloqué nka a ye wari di masina di pour que an b'a débloqué o cas de ka ca entreprise kun na bi u bɛ min kɛ entreprise la ani entreprise fana b'a wari sara k'u da de a kan parce que a man di mɔgɔ si ye a ka fɔ ko e ye 100 millions sara ko parce que k'i ka serveur kun bloquera cybercriminalité kama o kama a bɛ kɛ mais i t'a kuma mɛn sinon o de ka ca bi hali banku an y'a kaw ye banku de la ka caya mali banki caman bɛ minnu sɔrɔla o la nga halisa hakili jiginna a bɛɛ surusu bɛ sɔrɔ mɔgɔ de sababu la n'u bɛ ka entreprise walima entité dɔ ɲini u bɛ mɔgɔ dɔ de ɲini pour que k'a lasɔrɔ donc o b'a jira k'a fɔ ko hali ni yɛrɛ bɛ mɔgɔ siran k'i ka baara publier hali réseau ninnu sanfɛla la ou i ka profil n'o y'a sɔrɔ i ka baara yɔrɔ tamasireni b'a kan o fana y'a gɛlɛma yɔrɔ dɔ ye a tigilamɔgɔ ka identité la wa ne bolo problème tɛ nka a bɛ dépend i bɛ ka compte sugu min utiliser réseaux sociaux kan ni baara yɔrɔ compte don baara yɔrɔ profil ni baara yɔrɔ photo bɛ se ka k'o kan nka e yɛrɛ ka kelen compte personnel normalement e ka baara yɔrɔ kuma man ka ye yen e ka compte personnel dabɔra i yɛrɛ de kama ani i yɛrɛ ni i fɛ mɔgɔw ka communication mais an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw yɛrɛ ka hali u ka bureau kɔnɔna filmelen b'u ka compte kan a tɔ tora hali u bɛ min kɛ u ka ordinateur la musow yɛrɛ b'o filmer bi baara yɔrɔ kɔnɔ k'a publier réseaux sociaux kan yɔrɔ o la a ma se bilen cybercriminel k'a fɔ k'a bɛ ko ɲɛɲini e kan e yɛrɛ de bɛ k'a ɲɛf'a ye dɔw fana ka so u yɛrɛ siyɔrɔ u bɛ bolifɛn min kan u ye fini min don téléphone min b'u bolo ordinateur min b'u bolo u ba ye nin ye u fa ye nin ye u kɔrɔmuso ye nin ye u dɔgɔnin ye nin ye u kamalen ye nin ye u y'a bɛɛ fɔ réseaux sociaux sanfɛ ka ban je vois voilà donc a ma se bilen cybercriminel ka wuli ka jɔ kɛ pour que ka taa ko ɲɛɲini e kan quoi déjà e yɛrɛ ye fɛn bɛɛ ɲɛf'a ye o de y'a faamuya kojugu ye an fɛ yen réseaux sociaux ok mais yɔrɔ dɔ fana bɛ yen i yɛrɛ bɔra ka yɔrɔ dɔ fɔ ko yɔrɔ min yɛrɛ y'a réseau min ye gɛlɛma yɔrɔ ye o ye an ka TikTok sanfɛla de bi bi in na TikTok sanfɛla de kelen bɛ kɛ fɛn bɛɛ kɛ kuma tɛ an ka videomaninw ka ca yen de la mɔgɔ min bɛ mɔgɔ buruja ni fɛn caman kɛ ka mɔgɔw arnaquer parce que u bɛ mɔgɔ ka image ta k'a bila sur les réseaux sociaux et est ce que aw yɛrɛ ka wulikajɔ dɔ bɛnnen bɛ o ma wa ani maa min fana bɛ i n'a fɔ walejugu kɛ par exemple hali ka mɔgɔw banni ni fɛn ninnu kɛ olu ni harcèlement ninnu aw ka wulikajɔ dɔ bɛnnen b'o kama walasa ka liti ninnu kɛ an ka TikTok ninnu sanfɛla ninnu na wa an ka wulikajɔ bɛnnen b'o ma Mali la yan sisan yɛrɛ parquet spécialisé dayɛlɛnnen bɛ o kama parquet juridictionnel dayɛlɛnna a procureur tɔgɔ docteur Adama Kulibali je profite de l'occasion k'a fo nin yɔrɔ la o kɔfɛ a brigade yɛrɛ dayɛlɛnna a brigade dayɛlɛnnen don brigade de recherche o fana gérelen don ni a kɛlɛcɛbaba dɔ ye min fana dɔnnen don cybercriminalité kɔnɔ kojugu Amadou Touré o kɔfɛ kɛlɛkɛso wɛrɛw bɛ yen nɔ brigade d'investigation judiciaire la BJ kuru kɔnɔ section dɔ bɛ yen ko cybercriminalité olu fana b'a kɛlɛ kɛ quand un na gendarmerie la section dɔ bɛ yen ko CJ service d'investigation judiciaire olu fana fɛ yen cybercriminalité olu fana b'a kɛlɛ kɛ TikTok dama tɛ mais réseaux sociaux bɛɛ fɔlɔ maliyɛn kun b'a faamu nenni kun ka ca nka bi n t'a dɔn n'i y'a jateminɛ nenni dɔgɔyalen b'a kan kosɛbɛ
ni bɛ kɛ TikTok de kan o de kama n ko i ma n ko TikTok de ta gɛlɛyalen don kɛlɛ la bi pourquoi TikTok ye réseau apparenté de ye réseau apparenté ye mun ye a bɛ réseau min tɔgɔ la o réseau ta tɛ a ye c'est à dire nin bɛɛ ye Microsoft ka fɛn ye ni application in bɛɛ nka kɛrɛnkɛrɛnya ma Facebook ni WhatsApp o sanni bɛ mɔgɔ min bolo o tigi kelen de bɛ TikTok gérer mais à part à moitié c'est à dire a t'a ta ye i n'a fɔ en tant que tel donc hali ni sisan n'anw ye déclaration kɛ walima ka dɔ ka compte dɔ signaler u tɛ se ka a kɛ i n'a fɔ Facebook ni WhatsApp b'a kɛ an ye cogo min par exemple Facebook kan on a la possibilité actuellement k'a dɔn hali ni dogo compte kɔfɛ mɔgɔ min dogolen b'a kɔ a tigi ka numéro ye nin ye a ka adresse email ye nin ye ani karisa ye ami ye hali ni y'a caché o possibilité bɛ yen an bolo an k'o dɔn bi nka TikTok kan c'est très difficile hali ni y'a demande kɛ u t'a f'i ye o de y'a réseau apparenté yɔrɔ ye maintenant sisan an bɛ ka fɛɛrɛw de bila sen kan fɛɛrɛ mun bɛna bɔ réseau apparenté la soit an b'a mailler ka mailler c'est-à-dire a mailli ye k'a lajɔ ni min ye nɛni kɛ a kan an b'i ka compte bɔ a kan ou bien an b'a jɔ yɛrɛ pewu donc a tigi o la ni a tigi compte kura wɛrɛ dayɛlɛ dun ni i ma problème ye parce que ne ye yɔrɔ dɔ ye déjà an yɛrɛ bɛ yala kan dɔw b'a an y'a ye k'a fɔ TikTok n'i tora k'a labara dɔw b'a fɔ k'u ye n ka compte banni ou bien u bɛ ka signer des trucs comme ça mais u bɛ tila ka taa segin ka compte kura wɛrɛ créer ka mɔgɔw buruja tuguni o kama n ko a laban ye bloqueli ye a mɛnna o a janyana o a laban ye dabilali de parce que a tɛna se ka to yen ten fɛnɛ dɔ k'i baara bɛn mɔgɔw nɛnni ma ko bɛɛ k'i sigi k'a lajɛ c'est vrai c'est a dabɔra divertissement de kama mais a ma dabɔ ɲɔgɔn tɔɲɔ kama quoi donc fɛɛrɛw kɔni bɛ sen na ka kɛlɛli kɛ nɛnini ninnu ni usurpation d'identité ninnu ni ko caman la kɔnɔ don n'a nataw la ni Mali yɛrɛ ka section cybercriminalité brigade in bilara opérationnel ka fara a parquet judiciaire nin kan je suis sûr et certain TikTok la u bɛna fɛɛrɛ sɔrɔ a la. Ok, an ka jamukan ma ka commencer ka sa a kuncɛwa ma kuma dafa kuma jumɛn b'i bolo ani walima waliya dɔ wɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan walasa ni waliya jugu ma ka kɛ an ka réseaux sociaux kan dan bɛ se ka sigi a la cogo min na. Ne ka faamu na waliya jugu mun bɛ se ka kɛ min bɛ ka kɛ bi réseaux sociaux kan pour que ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la aw ka ni n'a ɲɔgɔn jɛmukanw ka organiser ka caya k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye minnu tɛ cybercriminalité yɛrɛ dɔn parce que mɔgɔ caman b'a mɛn mais u t'a dɔn mɔgɔw yɛrɛ bi téléphone b'u bolo u t'a dɔn téléphone ye min ye jango cybercriminalité maintenant ka to ka hali publicité organiser k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye n'i ye nin kɛ kɔlɔlɔ de bɛ nin na n'i ye nin kɛ kɔlɔlɔ de bɛ nin na sisan maliyɛn bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko nin ko kɔlɔlɔ b'a la réseaux sociaux sanfɛ parce que n'i y'a kɛ i bɛ minɛ mais waatiw tɛmɛna yan nɔ mɔgɔw kun t'a dɔn ko foyi n'i kumana u b'a fɔ n b'i fa ni ba nin sisan foyi tɛ bɔ a la wa foyi kun tɛ bɔ a la nka bi bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ni hali ni ko ni ne ko e ma k'i cɛ ka jugu n'a ma bɛn i ma ko b'a kɔfɛ hali ni n b'o fɔ n b'a fɔ ko n ka nin yɔrɔnin n y'i cɛ ka ɲi sa n ko mais n ko saraba de t'i la a bɛ fɔ ka dilan cogoya dɔ la k'a ɲɛ quoi n ka laɲini fɔlɔ ye min ye o y'o ye ka mɔgɔw ladɔnniya k'a f'u ɲɛna ka to ka jɛmukanw sigi k'a ɲɛf'u ye a kɛra Sherifila TV o a kɛra chaîne télé wɛrɛ ye o radio sow k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye cybercriminalité kɔlɔlɔ ye mun ye a kɔrɔ ye mun ye a bɛ mun se mɔgɔ ma ni réseaux sociaux utilisation nafa ye mun ye ainsi de suite filanan ka cellule de lutte caya k'u bila en place i n'a fɔ bi a bɛ ka kɛ cogo min a sabanan ka sariya sun ninnu banba ka taa fɛ parce que fɔlɔ Mali yɛrɛ hali sariya sun kun tɛ yen mais sisan o bɛ yen cybercriminalité kɛlɛli kama la loi 056 de 2019 portant répression sur la cybercriminalité o bɛ yen code pénal bɛ yen nin bɛɛ bɛ ka hali sisan ka dɔ fara u kan ani ka mɔgɔ jolenw ɲini minnu bɛ cybercriminalité in maîtriser k'u bila a baaraw la parce que n'i y'a mɛn i bɛ taa baarayɔrɔ kɛ k'i bɛ ko kɛlɛ i ka mɔgɔ de ɲini fɛnɛ min b'a dɔn min b'a kɛlɛ a kana kɛ dɔrɔn baarayɔrɔ dayɛlɛnnen don ka bila ye kɛlɛbaga tɛ yen walima a dɔnbaga tɛ yen
et puis hal nu b'a dɔn fɛnɛ ka tila k'u former ne kɔni bolo ninnu de ye waleyaw ye minnu bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la. Ok, Boubacar Singara an b'i fo i ka nin walabalali la ye. Nin kun ye Boubacar Singara an bolokɔrɔ n'ale bɛ cybercriminalité kunkan kɔrɔ ni ale y'a ɲɛdɔnbaga ye. A nana kuma babu min kan bi o de bi bi na an ka réseaux sociaux sanfɛla la wale jugu min bɛ kɛ n'a bɛ se ka kɔlɔlɔ min lase an ka funankɛninw na maa minnu bɛ réseaux sociaux matarafa. Ani fana a ye ko caman fɔ mun b'a to i n'a fɔ ni maa min bɛ baarayɔrɔ la a ka di bɛɛ lajɛlen ye k'i ka baarayɔrɔ filmer k'a bila réseaux sociaux sanfɛla la ni ni ɲɔgɔnna camanba ni ye misali ye k'a da an bɛɛ lajɛlen kulo kan hali ni parce que baro kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ i bɛ se k'i ka baarayɔrɔ dɔ tamaserew fɔ a tigilamɔgɔ ye nka i bɛ taa sɔrɔ hakilina wɛrɛ b'a a tigilamɔgɔ bolo k'aw ka baarayɔrɔ tiɲɛ o ye cybercriminalité tamasere dɔ wɛrɛ ye i n'a fɔ telefɔni filimeli ni fɛn ninnu i ni kanubaga ni ɲɔgɔn cɛ walima mɔgɔ wɛrɛ a mana kɛ fɛn fɛn hali i ni teri ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka kɛ don n'a nataw la aw bɛ kɛlɛ a b'i ka image feere mɔgɔ wɛrɛ ma aw bɛ se ka dan sigi o fana na ani maa minnu Western Union a ye ko caman fɔ an ka banque ninnu kan mɔgɔ bɛ yen nɔ fana minnu bɛ ninnu maa ninnu dɛmɛ u ka dan sigi o ko la ani fana k'a dɔn k'a fɔ k'u kɛlen bɛ ka sariya dɔ sigi sen kan maa min bɛ kolankolon kɛ la an ka bɔlɔlɔ siraw kan waleya dɔ bɛna sigi u kan walasa u nɔ bɛ se ka minɛ nin bɛɛ ye hakilina ɲuman ye an ka jamana kɔnɔna na an b'a fɔ hali bi an ka autorité maaw ka wuli walasa ka nin jamukan in dɛmɛ walasa don n'a nataw la funankɛninw min bɛ dugu ma olu fana kana don nin kɔlɔlɔ in kɔnɔ walasa basigi bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna na an b'a ɲin'aw fɛ fana ni maa min bɛ fɛ k'i ɲini o nin jamukan in na walasa jamukan in bɛ taa ɲɛ ani mɔgɔ min bɛ yen nɔ ni gɛlɛya b'u kan réseaux sociaux matarafali la walima e ye gɛlɛya dɔ de sɔrɔ e ka téléphone matarafali la i bɛ se ka na i da don nin jamukan in na walasa e kɛrɛfɛmɔgɔ min bɛ yen nɔ fana kana don gɛlɛya in kɔnɔ n'o de ye i bɛ se ka weleli kɛ ni nɛgɛjurusira in n'o de ye 91 20 06 04 walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ dingɛ jugu kɔnɔ cogo min na an b'a fɔ aw kan mɛn waati wɛrɛ ni kɛnɛ kelen sanfɛ. चाहता है कि मुआ देना हो चाहता है इसको शादी नहीं करेंगे मुआ देंगे हम नहीं रहेंगे तुम शादी कर